kado ye i n'a fɔ laada dɔ cogo min na an ye a ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen Mali minisiriw y'u ka laadala lajɛ kɛ n'o kɛra juma tɛmɛnen lajɛ in senfɛ jamana musakako kuma o bɔra ka bin a yera k'a fɔ san wɛrɛ Mali kan ka musaka min kɔni don a bɛ taa se miliyari 3,000 a n'a kunkanfɛn ma n'i y'a ye i b'a ye k'a fɔ ko min ye musaka in ye a ka ca ni salon ko ta o tun ye miliyari 2,739 ye zen ta ye 7,57,792 ye n'i ye sariya in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye musaka kɔni dɔ farala a kan fo ka taa se min ye sefa wari miliyari 398,95 ma kɛmɛ saradala sa o y'a yira sa k'a fɔ ko farankan bɛ taa bɛn 11 buruburu 61 ma musaka in ale sigikun o ye sariya minnu bɛ tali kɛ nanzaralakaw ka baaraw kɛcogo la min ye loi de finance ye a bɛ dantigɛli kɛ sara kɛcogo baaraw kɛcogo ani jamana yɛrɛ magoɲɛw olu bɛ se ka kɛ cogo min na nka anw ka jateminɛ na jamana musaka a bɛ ka don da minnu fɛ olu k'an ka jateminɛ sabula bi n'i ye an ka Mali jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko calatigɛ jɛkulu baarakɛbolo baarakɛyɔrɔ maa minnu bɛ yen bi ni olu yɛrɛ bɛ yen k'olu bɛ faso ka caw la olu ka musaka ka ca ni wari ye wari min bɛ don yiriwali la min bɛ don kalan na min bɛ don kɛnɛya la nka n'i ye ale yɔrɔ baarakɛyɔrɔ mɔgɔw ta k'u jateminɛ u ka saraw ka ca nka maa minnu bɛ yen ko olu mago bɛ kɛnɛya la minnu mago bɛ kalan na minnu mago bɛ fɛnw na fɛn minnu bɛ yen bi n'u bɛ se k'u mago ɲɛ olu ka fantanya bɛ ka juguya ka taa fɛ n'o ye jama fanba ye musaka ninnu bɛ sigi sen kan a bɛ ɲini ka na kɛ i n'a fɔ min ye musaka yɛrɛ fanba lawalela fo ka na se nin waati ma a bɛ ka don da min fɛ kosɛbɛ o ye nin waati in na wolomasiri tabaw ka gun kan kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ o nɔ bɔlen don o yelen don nka n'i ye jamana musaka yɛrɛ lajɛ i b'i yɛrɛ ɲininka maa minnu bɛ sara faso ka cakɛdaw la maa minnu bɛ baarakɛyɔrɔ ninnu na maa hakɛ minnu bɛ yen n'i ye minisiriso kelen ta n'i ye calatigɛ jɛkulu kelen ta n'o ye institution de la république kelen ye k'a daminɛ duguma fo sanfɛ maa minnu bɛ baarakɛyɔrɔw la a bɛ ka mun jaabi di mɔgɔw ma k'a sɔrɔ o waati kelen na an ka jamana kɔnɔ dɔw tɛ ka ji sɔrɔ dɔw tɛ ka dumuni sɔrɔ dɔw tɛ ka fura sɔrɔ siraw tɛ ka dilan ka ɲɛ min ye baara minnu yɛrɛ fanba bɛ yen ni mɔgɔw mago b'o la o fanba kɔni o tɛ ka ɲɛ sɔrɔ munna yɛlɛma tɛ kɛ sisan sa i n'a fɔ jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min sɔrɔ min bɛ kɛ jamana fɛ n'i ye a ko jateminɛ kuma o kuma i b'a ye k'a fɔ wari min yɛrɛ kɔni bɛ don Mali musaka ni Mali sara ni Mali kow la o ka ca kosɛbɛ ni wari min bɛ don malidenw kungo la a n'u kungo yɛlɛmani n'u ka baaraw la furancɛla fanga ye yɛlɛma kɛ sen sabula n'i donna loi de finance kura in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ u ye caman bɔ o wari la caman bɔra CNT wari la caman bɔra premier ministre ka baarakɛyɔrɔ wari la nka min ye baarakɛyɔrɔ tɔw ye calatigɛ jɛkulu tɔw ye jamana yɛrɛ ka fɛn wɛrɛ tɔw ye olu caman bɛ yen bi olu ka musakaw olu darawuli ka bon kosɛbɛ jamanaw dun bɛ taa ɲɛ cogo di jamanaw bɛ mun don sara la o de kan ka dɔgɔya ka kɛ ni jamanadenw yɛrɛ mago bɛ se fɛn minnu ma n'o b'u mago ɲɛ kosɛbɛ o ka se ka sigi sen kan anw bolo bi calatigɛ jɛkulu caman bɛ yen baarakɛyɔrɔ caman bɛ yen fɛɛrɛ caman sigilen don ka taa baarakɛbolo dɔw sigi nafa tɛ olu la nin waati in na gɛlɛya de bɛ jamana kɔnɔ i bɛ baarakɛyɔrɔ dɔw ta k'a lajɛ i yɛrɛ bɛ san kuru kara kɛ o bɛ ka mun ɲɛ ni sarata tɛ minnu mago bɛ wari la kosɛbɛ minnu kan ka baarabaw kɛ minnu kan ka se ka siniɲɛsigi kɛ minnu kan ka se ka dugudenw nafa anw ye jamana ye an yɛrɛ ko ko an ye bagan mara sɛnɛkɛ ani mɔni an ye o jamana ye nka anw ka jamana kɔnɔ dugukolo min bɛ yen bi ni o mago bɛ ji la o mago bɛ minɛnw na o mago bɛ sumansiw la o de ka ca ni ba n'a si ye anw de fɛ yen min ye nɔnɔ min bɛ bɔn nɔnɔ min bɛ tiɲɛ misi min bɛ sa o de ka ca jɛgɛ min bɛ yen n'olu bɛ to ji la o de ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ anw yɛrɛ bɛ minnu sɔrɔ ko olu dun an bɛ minnu feere an bɛ taa ni minnu ye kɔkan ani minnu labɛnnen don olu labɛn cogo o baaraw kɛcogo ninnu de kan ka lajɛ yaasa jamana ka se ka bila yiriwali sira kan kosɛbɛ hakilila ɲɛmaaw ye faamuyali kɛ ko in na u sɔmi janyana ɲinan sabula u yɛrɛ ye k'a fɔ olu yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔw u y'olu musakaw dɔgɔya
nka min ye jamanadenw taw ye hakɛw ka se ka se mɔgɔw ma bi anw kan ka min yɛrɛ kɛ fɔlɔ o ye ekɔli min tatɔ filɛ nin ye kalan sugu jumɛn bɛ ka kɛ anw kun an bɛ ka mun kalan géographie la histoire la tariku la baara taabolo la n'an ma o yɛlɛma k'o bɛn an ka sɔrɔ n'an ka kow kɛcogo ma an bɛ ka taa kalan minnu kɛ ka taa maaw kɛ ingénieur ye ka taa maaw kɛ n t'a dɔn n b'a fɔ cogo di économikɛlabaw ye tuguni ka mɔgɔw kɛ avocat baw ye ka mɔgɔw kɛ magistrat baw ye ka mɔgɔw kɛ sira taabolo belebelebaw ye minnu bɛ yen bi ni olu bɛ taa sigi bureau de kɔnɔ anw dun mago bɛ cafin kɛbagaw de la centre de formation de kan ka sigi musaka kan ka don fɛnw na fɛn minnu bɛ dugudenw nafa dugudenw bɛ se ka yɛrɛ lafiya cogo min na taa ni ka segu olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na an ka la an ka marabolo yɔrɔ minnu filɛ an ka sanu an ka dugu jukɔrɔ nafaw ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye bi jamana kan ka lajɛli kɛ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw kan ka falenba min yɛrɛ kɛ n'an kan ka nafa sɔrɔ o la o ye an k'an ɲɛsin sɛnɛ ma a kana kɛ dalafɔli ye ka maa dɔw sigi k'olu ye sɛnɛkɛlaw ka ko ɲɛnabɔbaa ye ka maa dɔw sigi k'olu ye sɛnɛkɛlaw ka nɔgɔko ɲɛnabɔbaa ye ka maa dɔw sigi k'olu de bɛ sɛnɛko bɛ ɲɛnabɔ a sɛnɛko mana sigi sen kan a sɛgɛsɛgɛliw mana kɛ salon ko min ye jamana ɲɛmaaw ye u wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ɲɔnɔ mara la angɛrɛ ko la a taara wolo mun na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ angɛrɛ minɛ k'u b'a di mɔgɔw ma olu yɛrɛ ye mun da mɔgɔw kan o ka jugu ni gouvernement yɛrɛ ka ŋaniya ye ɲinan fɛɛrɛ kɛra ko ka o falen o maa dɔw taar'u yɛrɛ sɔrɔ angɛrɛ ko kɔnɔna na tuguni o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di fo jamana ɲɛmaaw ka sɔn u b'u ka wari don fɛn minnu na u k'a dɔn a bɛ ka don a la a jaabi ka ye maaw ka kɛ fana maaw kana kɛ fana k'u sigi bamakɔ bureau kɔnɔ k'u bɛ kow ɲɛnabɔ an ka togodaw n'an ka duguw kɔnɔna na jamana musaka ɲinan ta a bosona cogo min ni san wɛrɛ ta fana sera ka lɛsɛ ten kosɛbɛ k'an ka kuntilennaw lajɛ sabula n'i donna sɛbɛn in kɔnɔ a tubabukan misɛn ka ca a jatemisɛnw ka ca nka n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛ fiyewu maaw mago bɛ fɛn minnu na maaw b'a fɛ minnu yɛrɛ ka kɛ kosɛbɛ olu ka dɔgɔ a la kosɛbɛ sara a ka se ka bɛɛ labɔ sara ka se ka nafa ɲɛ sarakɛlaw ka se ka dɔ sɔrɔ baara ka se ka sigi sen kan jamanadenw ka se ka yiriwa o bɛ taa calatigɛ jɛkulu ni baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen ni nafa tɛ olu la olu datuguli la ka kalansow sigi min ye baaradege kalan bɛ se ka kɛ yɔrɔ minnu na ka kalansow sigi minnu bɛna na ni kɛnɛya yɛrɛ yɛrɛ ka kalansow sigi min bɛna na ni sɛnɛ ye min bɛna na ni baganmara ye min bɛna na ni jɛgɛmɔ ye min bɛna na ni nɔnɔ bayɛlɛmali ye min bɛna na an ka yiridenw an ka sumanw an ka siw an ka namasaw an ka baara fɛn fɛn bɛ kɛ an bɛ se ka u ɲɛ cogo min na ka ɲɛ ka yiriwa an ka jamana kɔnɔ k'o siraw ta a mana tɛmɛ ka bɔ yen fana an ka baarakɛyɔrɔ bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ cogo di togodaw bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ cogo di kɛnɛya bɛ se ka sinsin cogo di ka ninnu fɛnw sigi sen kan anw bolo bi baara min taara ka ɲɛsin armée ma wulikajɔba min bɛ ka kɛ bi ni armée bɛ ka falen san wɛrɛ u ka dɔ wɛrɛ ta u k'o fana lajɛ k'o fana falen anw b'a fɛ a ka kɛ sɛnɛ ye a ka kɛ sɛnɛ ni sɛnɛ bolo hukumu kɔnɔna ye a ka kɛ baganmara ye a ka kɛ jɛgɛmɔ ye kalan fana ka falen an kana n'an ka denmisɛnninw bila ka taa kalan u bɛ taa kalan kɛ ten dɔrɔn u bɛ mun kalan a bɛ mun ɲɛ bi mécanicien bɛ min sɔrɔ mali minisiri t'a sɔrɔ ni mécanicien ɲɛnɛma ye sojɔlaw masɔnw karodalaw ekɔli karamɔgɔ ɲɛnɛmaw an ka olu ɲini siniɲɛsigi ye o de ye wari mana don o la an b'o tɔnɔ sɔrɔ bi an b'a sɔrɔ sini wa fana an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ n'o tɛ an bɛ ka taa sira minnu fɛ k'a ta tubabukan bɔfɔla ninnu ka kanw fɛ k'a ta min ye nɛrɛgutigɛlaw ye minnu sigilen don bamakɔ k'u sen fila da u bolo kan u ta ye dɔrɔn ka na sara ta ka taa so a caman yɛrɛ dalen don so bi u tɛ baara kɛ gouvernement tɛ ka kimɛli kɛ hali jateminɛ min kɛra kɔsa in na anw bolo a kan ka sɛgɛsɛgɛ hali bi tuguni ka sɛnsɛn sabula wari minnu filɛ nin n'a fɔra ko o wari tɛ yen n'i y'a dan anw ma gouvernement n'a b'a fɛ a ka nafa ɲɛ a ye kosɛbɛ u ye maa minnu ye ko u ma ye u ɲɛ la fiyewu u k'o maaw ta kɛnɛyako ta sira fɛ u k'u ta ekɔliko ta sira fɛ a musaka ka to yen a ka don o da fɛ o maaw ka ta u ka baara kɛ ka ɲɛ yaasa jamana bɛ se ka lafiya cogo min n'o tɛ wari tununnen ha maa yebali o ka wariko o kuma ka ca tile fila in na an tulo b'a la fana ekɔli karamɔgɔ dɔw wulila k'a yira k'a fɔ ko olu bɛ yen u ka fɛɛrɛ kɛ u fana ye denbayatigiw ye ka se k'u ka musaka sɔrɔ yanni kalanta in cɛ yaasa kalanta min n'u b'a fɛ k'o don galama na o fana kana se ka kɛ n'o tɛ an ka jamana kɔnɔ bi tiɲɛ na fɛn min bɛ mali kɔnɔ nafolo don mali ti fantan jamana ye wariw kɛcogo baaraw kɛcogo a ɲɛdɔnbaa yɛrɛw olu ka bila a la jamanadenw ka se ka nafa sɔrɔ o de ye an ka laɲini ye nin waati in na fala in n'an bɔra yen
an bɛna min ye an ka wolomasiri tabaw olu ka baabu kɔnɔna na min ye arme ye ale ka wulikajɔw barika bonyana kosɛbɛ nin dɔgɔkun in na k'a yira la sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri hukumu kɔnɔna na mali wolomasiri tabaw ye baara dɔ kɛ kidalikaw fɛ yen nin kalo in tile 27 k'a dugu jɛ kununko la n'o y'a tile 28 ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye